filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ni sun an b'aw bisimila kunnafoni bulonba kɔnɔna na ɲɛta Jakaso sanfɛ ka bɛn bi karidon ma sungaloma kɔnɔ tile 10 ani 4 hijira 1442 donna bi kunnafoni dagun filɛ nin ye. Kulukurukaw fɛ soba kɔni jɔra an ka maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don walasa ka jiko sabati an ka jamana kɔnɔna na ni an k'olu ma ko direction régionale de l'hydraulique walasa ka se ka danaya sinsin fintigilakaw dusukun na ani ka se ka u jala min an ka lakana minisiri n'o ye colonel Moribo Kone ye ale kɔni taara bɔ fintigilakaw ye u dagarow la jamana kɔnɔnaw la. An m'an to yen ka taa Djibouti jamana kan yɛrɛ kofɔ kɔni baaraw daminɛna nin jamana kofɔlen kan ka kɛɲɛ ni u ka jamanakuntigi kalafili baaraw ye nka u ka fanga sinamatɔn maaw b'a la k'u ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Ye Sirabakan kasara kunnafoni dɔ ye min yɛrɛ latigɛra jumadon mars kalo tile 26 san 2021 donna a kɔni yirala k'a fɔ mobili fitinin dɔ n'an ko ma voiture personnelle o ni voyage mobili mangani dɔ n'o ye minibus ye olu kɔni sera ɲɔgɔn ma Segu sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tigi mara kɛrɛfɛla la ni yɔrɔ kofɔlen maaw yɛrɛ minnu ni jahadi kɛra u ɲɛna u yɛrɛ ka fɔ la ko minibus tun bɛ ka bɔ Bamako ayiwa mobili fitinin tun bɛ ka bɔ Segu ninnu kɔni nana ɲɔgɔn gosi Tigi yɛrɛ yɔrɔ yɛrɛ la a kɔni kɛra sababu ye mɔgɔ minnu tun bɛ mobili fitinin kɔnɔ n'o ye voiture personnelle ye bogotigini fitinin dɔ de kɔni sera ka bɔ ni ye o mɔgɔ kofɔlen ninnu cɛla maa banata taara jɔ fo maa 17 la u kɔni ye maa banabaatɔ ninnu ta k'u tilen ni olu ye Segu hôpital la hôpital min tɔgɔ ye Ɲanakɔrɔ Fɔnba an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la wa maa minnu kɔni joginna Ala ka nɔgɔya da k'u ye. Coopération allemande n'an ko ma KfW olu kɔni ye dɛmɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ ni o yɛrɛ taara kɛ ka soba dɔ jɔ an ka jamana cakɛlaw ye minnu ye ka baara kɔni bɛnnen don walasa ka ji yɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ olu ka direction régionale n'an ko ma direction régionale de l'hydraulique o soba in yɛrɛ kolobakari kɛra Kulukoro mara la an ka ji dugu jukɔrɔfɛn ani courant minisiri fɛ a kɛnɛ kan coopération allemande ɲɛmɔgɔba n'o ye Sylvie Pack ye Kulukoro gouverneur o fana tun bɛ kɛnɛ kan ka na se Kulukoro maire yɛrɛ ma an ka jɛ ka Ayisa Ture ka laseliw lajɛ a ko la. Kulukoro kunnafoni na direction générale de l'hydraulique min ni o kan ka jɔ o yɔrɔ kɔfɛlen na ni kalo wɔɔrɔ bɔɲɔgɔn de dilen kɔni don a jɔbaw ma kalo 4 kɔni a yirala k'a fɔ o kɔni sera ka ban n'a bɛ fɔ o entreprise de ma ko entreprise Wagadu Sar olu kɔni ma to kɔ nin koɲɛ in na u ye baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa fɛn min ye nin jibondon o direction kura ye o bɛ se ka sigi yɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen na cogoya min na nin yɔrɔ kɔfɛlen min filɛ ni a jɔli kɔni bɛ sen na ni a ma ban fɔlɔ a yirala k'a fɔ a kasabi o bɛ t'u jɔ fo sefa wari miliyɔn 300 bɔɲɔgɔn la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛlen don ka dɛmɛ don yaasa nin yɔrɔ kofɔlen o bɛ se ka jɔ ka ban cogoya min na ale ni an ka minisiri min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen don kurankow ni jikow ma Lamine Seydou Tarawele olu kɔni kelen kɔ k'u ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen kan u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ o de kɔnɔna na fɛn min ye Kulukoro maire yɛrɛ ye Bakɔrɔba Kane ale taara yirali kɛ an ka nin maaba ninnu na Kulukoro région yɛrɛ la wa a tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko nin bɛna kɛ sababuya ɲumanba de ye Kulukoro ma ka sabu kɛ ko fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye u ka jɔ Kulukoro kɔnɔna na barisa ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ yɔrɔ de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔrɔla kosɛbɛ o kama ko ni nin yɔrɔ kofɔlen kɔni jɔra a bɛna kɛ sababu ye baarakɛlaw yɛrɛ ma a bɛ baara yɛrɛ galabu yɛrɛ tɔ don o la ka taa fɛ KfW ni o ye dɛmɛbagajɛkulu ye olu ka ɲɛmɔgɔ ni o y'u ka directrice ye ale fana ye a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ a tilala k'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababuya ɲumanba de ye yaasa fɛn min ye nin direction kofɔlen jɔli ye o bɛna kɛ sababuya ɲuman ye Kulukorokaw yɛrɛ ma yaasa u bɛ se ka ji ɲuman sanuma o sɔrɔ u sigiɲɔgɔnw la cogo min na a ka jateminɛw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 33 bɔɲɔgɔn o de kɔni talen don k'a ɲɛsin Kayi Kulukoro ale ni Moti région ma yaasa fɛn min ye ji ɲuman ye u bɛ se ka o lasɔrɔ cogoya min na hali sisan a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye direction nationale de l'hydraulique ma fɛn min ye population ye o yɔrɔ 112 bɔɲɔgɔn olu bɛna ji sanuma ɲuman kɔni sɔrɔ u ka
togodalaw la kɛrɛnkɛrɛnna Kayi Kulikoro ale ni Moti kɔnɔna na. Ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ maa 2000 fo ka taa se 10,000 bɔɲɔgɔnko ma, olu de bɛna na ji ɲuman sanuman sɔrɔ. Ni jɛkulu kofɔlen ni o ye dɛmɛbaga jɛkulu ye, u tilala ka baarakɛminɛnw fɛnɛ di tuguni. U ko olu ka nin dɛmɛ in kunba tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa nin dugu kofɔlen maa ninnu u bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ ani ka yɔrɔ yɛrɛ ɲuman sɔrɔ u bɛ se ka baaraw kɛ cogoya min na ka ɲa. O kɔnɔna na a ko a b'a laɲini nin duguma ninnu fɛ ji min ni a kɔni bɛna na bila u ka bolo kan ale ni direction kofɔlen min n'a bɛna na bila u ka bolo kan u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka nin minɛ ka ɲa. Fɛn min ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don jiko ni kurankow ma Lamine Seydou Tarawele ale ye foli ta ka ɲɛsin ni dɛmɛbaga jɛkulu ninnu ma u ka baara ɲuman na ka taga ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnena ji ta nasira fɛ ni o wari yɛrɛ bɛ t'i jɔ Euro miliyɔn 130 bɔɲɔgɔnko la ni o de bɛ taa bɛn CFA wari miliyari 85 ma minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka fantanya kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ ka kɛnɛya ɲuman di togodalamaw ma ani ka tila ka ji ɲuman di u ma sigida yɛrɛ jɛlen kɔnɔna na. Walasa ka se ka an ka fintigilakaw jala min nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la ani ka se ka siran yɛrɛ bɔ u dusukun cogo min na an ka lakana minisiri n'o ye Colonel Moribo Kone ye ale kɔni taara bɔ fintigilakaw la u dagayɔrɔ caman na jamana yɛrɛ kɔnɔna na Kulukoro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara la Ale Kulibali ale ye ɲinini minnu k'a ko kan an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kunkanko kibariyaw la Mali minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanani ko ɲɛnabɔli ma ni u b'a wele ko ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile Moribo Kone ko a ye wulikajɔ kɛ yaasa k'i kunsin Mali kɔni marabolo filanan kɔni ma n'o ye Kulukoro kɔni yaasa fɛn min ye ka taa a ka fɛn min ye wolomasiri taba minnu bɛ yen Mali wolomasiri tabaw ka taa u ɲɛbɔ sira la ani fɛn min ye gɛlɛya minnu b'u kan ka se k'o dɔn yaasa fura na se ka ɲini ka o gɛlɛyaw kɔni furakɛ cogoya min na de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Moribo Kone ani a ka cɛden caman olu kɔni bɔla fɛn min ye Bamako yaasa ka se ka te u kun fori fɛn min ye Kulukoro kɔnɔ cogoya min na bɛɛ hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ i n'a fɔ ladala a bɛ kɛ cogoya min na ka kɔrɔ Moribo Kone ko a n'a ka maaw selen Kulukoro ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye ka taa u kɔni foli bila fɛn min ye koro sigibaw ladalamaw fɛn min ye ka foli di olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma dugutigi bulon kɔni kɔnɔna na bɛɛ hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Kulukoro yɛrɛ ladalamaw ko olu fana ye foliba ta ka ɲɛsin Moribo Kone ma a ye wulikajɔ min kɛ ka o se bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa bɔ olu la ni fɛn min ye ka taa fɛn min ye a ɲɛda fɛn min ye cɛden minnu bɛ yen ni u bɛ ka malidenw kɔni lakana kɔni ye do kɛ yaasa fɛn min ye cɛmancɛ fanga a na se ka se sɔrɔ cogoya min na ani gɛlɛya minnu bɛ yen cɛmancɛ fanga ka kɛ sababu ye ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ yen de hokumu kɔnɔ kɔfɛ fɛn min ye Moribo Kone a ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka taa fɛn min ye a ɲɛda yɔrɔ dɔw kan n'u ye protection civile olu ka yɔrɔ fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'u bɛ kasoladenw kɔni kɔlɔsi ni fo ka taa se fɛn min ye polisilakaw gendarmelakaw fo ka taa se wolomasiri taba fɛn fɛn bɛ a yɔrɔw la gardiw a ye taala foli bila ninnu bɛɛ lajɛlen la fɛn min ye ka kɔni fo kosɛbɛ u bɛ baara minnu na wa fɛn min ye a y'u fo fana k'a jira k'a fɔ ko u bɛ baara min na jamana ɲɛmaaw u b'a kalama wa u bɛ u ka fɛn min ye hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini ka o kɔni kɛ u kɔni ye wa jamana ɲɛmaaw bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa u na se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na Moribo Kane a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko ni wolomasiri taba ninnu ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ maa kelen ye yaasa fɛn min ye baara min bi u bolo u na se ka baara kɔni kɛ ka ɲɛ nka u ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɛ danaya u ka se ka sinsin u ni fɛn min ye yɔrɔ sigibaw jamana sigibaw kɔni cɛ cogoya na n'u ye Kulukoro sigibaw ye ni u kɛla baara min kalifala u la fɛn ye lakana u na se ka ɲɛ sɔrɔ joona o la kɔfɛ Moribo Kone a n'a ka cɛ dɔw a jirala k'a fɔ u y'o kunda fɛn ye Kati kɔni kan Kati a jirala k'a fɔ Moribo Kane ani fɛn ye sɔrɔsi jalabatigi caman olu kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se fɛn ye sɔrɔsi budaw kalifalen don maa min na n'u ye directeur généraux ye jirala k'a fɔ ko olu ko u ni o caman kun bɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka taa fɛn ye kunnafoniya min bɛ a bolo ni a y'o kɛ Kulukoro ka taa o kɛlen ka t'o lase Kati fintigilakaw ani Katikaw kɔni ma a jirala k'a fɔ ani Kati yɛrɛ fɛn ye ladalamaw fana kɔni sigila ka kuma ani dugutigilakaw ko olu fana kɔni ye dɔ kɛ u ye ka jira k'a fɔ u bɛ baara min na u na o ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa fɛn ye cɛmancɛ fanga a na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na Moribo Kone o kɔfɛ a ye a ka kuma kɔni lase wolomasiri tabaw ma ka jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa wolomasiri tabaw gɛlɛya min b'o la u na wuli ka bɔ yen ani fɛn bɛ yen n'u bɛ ka ɲini u na se ka sɔrɔ u ka ɲɛnamaya fana na se ka bila hɛrɛw la cogoya min na fɛn ye ka jirala k'a fɔ ko Kati dugulamaw fo ka taa se a ladalamaw ko olu fana ye o dugukolo kɔni kɛ wa fɛn ye a y'a jira fana k'a fɔ ko Kati dugukɔnɔmaw fana ko u ye laɲini dɔ kɛ fɛn ye Moribo Kone ye lakana ta na sira fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na a y'a jira k'a fɔ ko u y'o laɲini min kɛ a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ o ko kumaw bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogoya min na kɔfɛ Moribo Kone a n'a ka maaw ka bɔlen Banaba ka taa Kulukoro ka tɛmɛ Kati fɛ jirala k'a fɔ Moribo Kone o kuma kɛlen ko a y'o de fɔ fɛn ye u bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɔfɛ a jirala k'a fɔ Moribo Kane fɛn ye ani maa minnu bɛ yen
n'u bɛ ɲɛnaminifɛnw kɛlɛ doli kɔni kɛla ani gendarmew Mali wolomasiri tabaw bɛɛ ko u kɔni farala ɲɔgɔn kan o caman ka o kun da fɛn ye Kure Male ani Kangaba kɔni kan o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kuma min bɛ a bolo yaasa ka fɛn ye Mali wolomasiri tabaw k'u joli min ani k'u hakili min fɛrɛ k'u ni min yaasa u na se ka jamana lakana a dala o kɛlɛ kɔni fɔ o ye ani fɛn ye ka ni dugu ninnu fana olu ka maabaw ani ka maakɔrɔw ka taa foli bila olu fana na olu fana ka dɔn kɛ u ye yaasa u ka baara bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko o yɔrɔ de la fɛn ye wolomasiri taba minnu bɛ yen olu fana ye laɲini dɔ kɛ fɛn ye Modibo Kɔnɛ kɔni fɛ a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don a b'a dɔn u ka hakilila ye min ye fɛn min nɔfɛ ale b'u dɔn Mali wolomasiri tabaw a bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ minɛ ko min bɛ yen fo ka taa se u kan ka bila hakɛ min kɔnɔ ni u ka ɲɛnamaya bɛ se ka lasabati cogoya min na ko a bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u na se ka sabati ka di fɛn ye Mali wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen kɔni ma jirala k'a fɔ fɛn ye Modibo Kɔnɛ a ye yɔrɔ yɔrɔ kɔni kɛ a tɛmɛna fan fɛ a ye nin hakililaw de fɔ a wolomasiri tabaw ani ka dɔ ɲini kɛ fɛn ye a sigibaw ye yaasa cɛmancɛ fanga bɛ se ka jamana ka gɛlɛyaw wuli cogoya min na wa jirala k'a fɔ Modibo Kɔnɛ segimatɔla u jɔla fɛn ye u bɛ yɔrɔ min wele ko poste sécurité de la protection civile n'o o filɛ min ye Samini ɲa a jirala k'a fɔ ko a kɔni jɔla ye ka olu fana wolomasiri taba minnu bɛ ani maa minnu bɔ o yɔrɔ la ka fɛn ye cikan kɔni fɔ olu fana kɔni ɲɛna ka kɛ ni fɔnko ɲɔgɔnya min tun bɛ an ka jamana mobili bolilaw n'o ye chauffeurs ye ani an ka jamana marabaaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o o ye péage ko yɛrɛ kisaw ye an ka jamana marabolo ɲɛmaa Moktar Wane ale kɔni ko ka péage ko waleyaw ko ka bɔ a ma nka min kɔni ka se ka permis kɔni falenen to senna san 5 ani ka se ka dɔ bɔ mobili viyanti yɛrɛ sɔngɔ la ani fintigilakaw yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ min ta ka chauffeurs sɛgɛrɛ ko k'o dabila a kɔni ko ka nin waleya ninnu lasabati Aissata Touré ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a ko la. Walasa ka se ka u ka laɲiniw nasɔrɔ fɛn min ye transporteurs ye ale ni commerçant dɔw olu farala ɲɔgɔn kan ka baarabila dɔ boloda ni o ye tile 3 baarabila ye an ka jamana yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nka u ni jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye dɔw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u ye grève in kɔni bɔ a ma o kɔrɔ b'a yira grève in kɔni danna tile 1 ma i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ dɔnnen don ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni koto ɲɔgɔn tala ye cogoya min na o de kɔnɔna na sa fɛn min ye bouchers ani commerçants ye u jɛra ka fara transporteurs kan yaasa ka se ka nin grève kofɔlen sigi sen kan u ka lafasali jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Collectif national des acteurs de marché du Mali ni o de ye Sena Mali ye ale ni association wɛrɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Association nationale des transporteurs de bétail viande du Mali ANATRA BVIM ale ni jɛkulu ni a bɛ fɔ o ma Association libre des consommateurs Mali ALCOM ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛra ka u fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka nin grève kofɔlen sigi sen kan fɛn min ye commerçants ye sa olu ka laɲini kunbaw tɛ dɔwɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ olu ka dédouanement wariw o de ka ca jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ka dédouanement wari ka o bila 100 sara la 50 bɔɲɔngo la ka sabu kɛ dédouanement wari min ni olu b'a bɔ ka u ka minɛnw bɔ jamana wɛrɛw kan ka na ko o kɔni ka ca kosɛbɛ u ko u bɛ a laɲini tuguni mafiyali minnu kɔni bɛ da u kan siraw kan yanni u ka se n'u ka minɛnw ye yan polisilakaw ni gendarmenakaw fo ka taa se douane maaw yɛrɛ ma ale ni eaux et forêts maaw u k'a lajɛ ka se ka o mafiyali ninnu kɔni dabila fɛn min ye sogo feerelaw ye sa ni o ye bouchers ye olu ko olu kɔni ka laɲiniba tɛ dɔwɛrɛ ye u ka abattoirs ka se ka olu bila jɛya ale ni a lahaliya ɲuman bɛɛ lajɛlen na ani ko u bɛ laɲini kɛ tuguni fɛn min ye bouchers ye sa olu ka juru ta ko banki la o ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na hali sisan u bɛɛ lajɛlen ko u bɛ a laɲini fɛn min ye circulation ye sa olu n'u bolominɛnw u bɛ se ka bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na walima ka bɔ yan ka taa fan wɛrɛw fɛ hɛrɛ ani baden yɛrɛ kɔnɔna na ha ka ja an ka jamana kɔnɔna na walima CEDEAO yɛrɛ jamanaw kɔnɔ u ka taa n'u ka minɛnw ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni degunba ye u ko u bɛ a laɲini tuguni fɛn min ye da dumuni ye ni o ye balow ye olu ka se ka nɔgɔya sugu kɔnɔnaw la u ko ni y'a ye nin grève in kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ka sabu kɛ u ni jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la wagati tɛmɛnen ninnu na u ma se ka bɛnkan kɛ ko kelen na o de kɔnɔna na u ye nin grève kofɔlen sigi sen kan i n'a fɔ nin jɛkulu kofɔlen ninnu ma dɔw yɛrɛ ni olu ni transporteurs ka syndicats ni olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka laɲini kelen de kɛ u y'a yira k'a fɔ kabini Amadu Tumani Ture ala ma hinɛra la ale ka wagatiw la ale de ye ba don olu ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen na nka ko o tɛmɛnen kɔfɛ ko fanga foyi mana tuguni n'u sera ka ba don olu transporteurs ka laɲiniw na u ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali sisan u bɛ laɲini mun kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni ma sabati u bɛna baarabila kuntagalajan dɔ boloda an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an ma sɛnsɛn ka don farafinna ani diɲɛ fan tɔw kunnafoni na o laseli bɛ kɛ an ye an balimamuso Aissata Mayiga fɛ
adamadenya hakɛ la sabatili jɛkulu min n'a bɛ fɔ ma ko Amnesty International ale kɔni a ka jɔrɔ yɛrɛ yira ka kɛɲɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni datugulen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni olu yɛrɛ kɔni minɛna mankanw kɔnɔna la wagati min na u ka jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Ouattara ale ka fanga ta ko sabanan kalafili baaraw tun bɛ ka kɛ. Samira Dawood ni ale yɛrɛ kɔni Amnesty International ɲɛmaaba ye farafinna tilebiyan fan fɛ fo ka taa se a camancɛ bolo ma ale kɔni a yira k'a fɔ ko ale kɔni jɔrɔlen don ko barisa ko maa 300 buɲɔgɔnko de kɔni minɛna wagati min na Alassane Ouattara yɛrɛ kɔni tun ye a kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ta ko sabanan baaraw la. A y'a yira k'a fɔ ko ni maa minnu kɔni minɛnen filɛ k'u datugu kaso la k'a caman kɔni minɛna k'u to waleya dɔ de la n'a bɛ fɔ o ma ko flagrant délit ko wa kan bɛ wagati min na ko ninnu bɛɛ yɛrɛ kɔni bɛ kaso de la fɔlɔ ko dama don u ka kuma la fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko détention provisoire. A y'a yira k'a fɔ ko ni maa dɔw bɛ ko avocat t'u bolo ka ala dɔw ni juge yɛrɛ ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan fɔlɔ. A y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu bɛ lahalaya min na kaso in kɔnɔna la ko tiɲɛna ko a ma nɔgɔn ko barisa ko ni Abidjan kaso yɛrɛ jateminɛ n'u dɔw ko a ma ko maka k'i bɛ taa sɔrɔ ko kasoladenw ni kɔni tonnen don ɲɔgɔn kan fo k'a dama tɛmɛ. A y'a yira k'a fɔ ko san 2020 kɔnɔna la ko maa hakɛ min yɛrɛ kɔni kun datugulen don nin kaso kofɔlen kɔnɔ ko bɛ tali kɛ maa 80 buɲɔgɔnko de la ko n'i y'a jateminɛ ko nin kaso kofɔlen yɛrɛ ko maa hakɛ min kɔni kan ka don a kɔnɔ ko bɛ tali kɛ maa 1300 buɲɔgɔnko de la. A y'a yira k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka o kɛ ko barisa k'u bɛ maaw yɛrɛ kɔni bila kaso in kɔnɔna la ko dɔw yɛrɛ bɛ mɛn ka sɔrɔ dama don u ka kuma la ni o ye détention provisoire ye. Hali sisan nɔ Samira Dawood ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ minnu minɛna u ka jamana kalafili girigaraw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛɲɛ ni Alassane Ouattara ka sigili ta ko sabanan yɛrɛ ye ko kiiri tigilamɔgɔw kɔni kun kan ka olu yɛrɛ juge ni flagrant délit de ni o ye i yɛrɛ minɛnen waleya dɔ yɛrɛ kunna ni sɔsɔli tɛ a la fiyewu wali kelen ka ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ labila u ka taa so ni u ni juge yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye don n'a nataw la. Djibouti jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalafili baaraw ye ni o kan ka kɛ avril kalo tile 9 a kɔni yirala k'a fɔ ko u ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɔni daminɛna kunu u ka jamana kɔnɔna la o de la a yirala k'a fɔ ko maa minnu kelen don k'u kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ ko bɛ tali kɛ maa 2 dɔrɔn de la ni o ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Ismail Omar Guelleh ni ale yɛrɛ kɔni bɛ fanga la Djibouti jamana kɔnɔna la kabini san 1990 ni ale kɔni bɛ ka a kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ a siɲɛ 5nan de la maa wɛrɛ min kɔni kelen don k'i disi da ale ta la o de ye Zakaria Ismail Fare ni ale yɛrɛ kɔni homme d'affaires ba ye u ka jamana kɔnɔ u ka parti dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ma ko MDND ale yɛrɛ o parti kofɔlen ɲɛmaa ye fɛn min ye fanga sinamatɔn maa tɔw ye a kɔni yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma sɔn ka u kanbɔ a yirala k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ Guelleh ale kɔni a ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɔni daminɛ u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Tajura wa a yirala k'a fɔ ko hali sisan a ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɔnɔna la k'a kelen don ka baara caman yɛrɛ boloda minnu bɛ to sen na fo avril kalo tile 7 fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka parti ye ale ka kuma lasela Dawood Oumed ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko kumakan minnu kɔni bɛ ka fɔ ko olu tɛ nin si jate. Baɲumankɛ jɛkulu min bɛ diɲɛ seleke 4 kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko Haut Commissariat aux Réfugiés ni ale bɛ dɛmɛ yɛrɛ don maaw ma kɛlɛ ye maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ale kɔni a yira k'a fɔ ko Éthiopie jamana yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔrɔyan fanfɛla la ko maa dɔw kɔni kun kalifalen don olu ka kan yɛrɛ kɔnɔna la ka sababu kɛ kɛlɛ ye a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ de kɔni kɔnɔna la ko olu ka kan 2 yɛrɛ cira n'a bɛ fɔ o ma ko Shimelba Oni Istat a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni kun bɛ ni kan yɛrɛ kɔnɔ n'olu bolila kɛlɛ de ɲɛ ko bɛ tali kɛ maa 20 buɲɔgɔnko de la ko wa ko nin yɔrɔ kofɔlen 2 in kɔni cilen ko maa ninnu kɔni yɛrɛ kɛra Éthiopie fantan 4 yɛrɛ kɔnɔna la o de la ni baɲumankɛtɔn in ka kuma lasela n'ale tɔgɔ ye ko Boris Shezirikov ale kɔni a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ de kan ka sɔrɔ joona joona walasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu yɛrɛ kɔni kun kalifalen don olu ka yɔrɔ ninnu na a y'a yira k'a fɔ ko walasa o ka kɛ ko olu kɔni yɛrɛ mago bɛ kasabin hakɛ dɔw de la a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni mago bɛ wari hakɛ min na ko bɛ tali kɛ $, wari miliyɔn 99 buɲɔgɔnko de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko u kɔni ma bɛrɛ sɔrɔ o wari in na fɔlɔ walasa ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kun fɔlɔ daminɛ san 2021 kalo 6 yɛrɛ kɔnɔna la.
nin kile damadamani nin kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye togolaw yɛrɛ ka kunnafonidilaw ye ko olu kɔni kelen n'u ka ŋunuŋunukan caman ta ka ɲɛsin RFI mɔgɔw ka kunnafonidila dɔ ma ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko Pierre Firton. O de kɔnɔna la fɛn min ye RFI mɔgɔw ye olu kɔni donna kow la ka ɲɛfɔli kɛ. U ye sɛbɛn dɔ de kɔni bila sen kan jumadon marisi kalo tile 26. Ni sɛbɛn kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fanga ma waleya foyi ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka kunnafonidila yɛrɛ ma, ko wa ko togo kunnafonidilaw bɛ ka o kuma minnu kɔni fɔ ko tiɲɛ kelen a tɛ o kuma ninnu kɔnɔna la. RFI mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko olu hakili kɔni bɛ u ka journaliste na, ko wa k'u b'a jukɔrɔma don ko barisa ko maa mun kɔni don k'a bɛ baara kɛ ni sɛbɛ de ye wa a bɛ baara kɛ ni a ka dɔnniya yɛrɛ de ye. Pierre Firton ale kɔni ye RFI ka kunnafonidila dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna yɛrɛ kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ ko marisi kalo tile 31 ale kɔni tun ye sɛbɛn dɔ yɛrɛ bila sen kan mun b'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale kɔni ye lɛtiri dɔ de kun ci Togo jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma Faure Gnassingbé. A yirala k'a fɔ ko ni lɛtiri ko kuma in kɔni ye tiɲɛ ne ko barisa ko yanni u ka kunnafoni yɛrɛ bila sen kan ko fɛn min ye RFI mɔgɔw ye k'u ye sɛgɛsɛgɛli caman de kɛ k'a yira k'a fɔ ko lɛtiri in yɛrɛ bɔra Emmanuel Macron yɔrɔ. Nka a bɛ wagati caman bɔ sisan nɔ fɛn min ye Pierre ye mɔgɔw kɔni bɛ ka bisikiyali suguya bɛɛ ta ka ɲɛsin a ma. Maa caman yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna a ni diɲɛ fara. O de kɔnɔna la RFI mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni hakili bɛ Pierre la, ko olu ni Pierre bɛ ɲɔgɔn bolo, ko wa k'u b'a jigiya k'a fɔ ko don n'a nataw la ko fanga yɛrɛ bɛna a ka baara kɛ Pierre yɛrɛ ka kow kun kan. Ni bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni bulonba la ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan ka se ka walawalali kɛ aw ye. Halisa an kɔni bɛ duwawu de kɛ jamana in ye, ala ka cɛfɔ ani bɛn sabati an ka jamana kɔnɔna na. An b'a fɔ aw kan bɛ wagati wɛrɛ ni ala sɔnna.